Alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanan Andre. Kɔrɔbɔrɔ bamanan fɔ la. Ma fɔ ni tile ni waati. O bɛ se ka fɔ. Ma fɔ bismillah ni ca. O bɛɛ bɛ se ka fɔ sabula an bɛ waati dɔ la. Tile bɔra. Naamu. Wa an bɛ ca labila ye. Tubaarikala. Ko bɛ cogo di? An bɛ Ala tanu. Waati bɛ cogo di? Ayiwa. Waati kuma ka ca. Nka hakili la rɔ. An bɛ bolo min kan a bɛ sɔn ka ɲa. A bɛ sɔn ka ɲa. Ni Ala sɔnna. A bɛ sɔn ka ɲa. Ni Ala ka dɛmɛ a bɛ ɲa. Ayiwa Ala k'a ɲa an bolo. Awɔ amina. Bamanan Andre. Abla nan. Bamananw ko. Ko ji ka bon a ka fisa ni filen ka kari. O tiɲɛ Abla ye. Ma n t'a dɔn u b'a fɛ ka mun de fɔ. Ji. Naamu. O ka bɔn. O ka fisa filen ka kari. Ji ni filen bɛɛ bɛ mago ɲɛ. Naamu. Nka n'i y'a bila hadamadenya minɛn kɔnɔ. A bɛ min ɲɛfɔ. A bɛ n'a fɔ sisan sababu. Filen bɛ se ka jate sababu ye. Naamu. Ale de bɛ kɛ sababu ye ni i bɛ se ka ji ta. I mago ɲɛ fɛn ta. Naamu. Maintenant sisan i mago ɲɛ fɛn tiɲɛnen ye. O ka wusa sababu tiɲɛnen ye Abla ye. Naamu. Ko sababu. I b'i mago ɲɛ sababu min na. Naamu. N'o tiɲɛna. Abla e mago yɛrɛ tɛ ɲɛ bilen. A bɛ gɛlɛya. Nka i mago ɲɛ fɛn. I bɛ fɛn min sɔrɔ fɛn dɔ sababu la. Naamu. I y'o min sɔrɔ dɛ. N'o tiɲɛna. Kuma dɔ ni sababu min bɛ yen dɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ. Siga t'o la. I y'a faamu. Naamu. O de kama u b'a fɔ ko ni filen tiɲɛna. N k'a fɔ ko ji bɔnnen ka wusa filen tiɲɛnen Abla. Naamu. Awɔ. Dɔw ko ni filen cira a bɛ kalan mɛ ni daga cira a banna. O ye tiɲɛ ni daga cira. Ko ni daga cira o ko bannen ko mɛ ni filen cira a bɛ kalan. O ye tiɲɛ. Ko dɔ bɛ yen nɔ. Ni ko dɔ tiɲɛna. Naamu. O bɛ se ka dilan. Nka dɔw bɛ yen nɔ n'olu tiɲɛna Abla o ye bannen ye. I y'a faamu. Naamu. Filen. Ani daga. Naamu. Ne hakili la an bɛ se ka bɛɛ jate minɛ ko ju n'o tiɲɛna Abla ye. Ko ju jɔn. Naamu. Fɛn sinsinnen don min na. N'o tiɲɛna. Naamu. Abla y'o ko kɔni tiɲɛnen ye. Ayiwa. Nka kuma dɔ. N'a sinsin loma yɛrɛ ma kari. Fɛn wɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la sisan. Naamu. I n'a fɔ a den. Wala a tɔnɔ. Naamu. N'o tiɲɛna. Ni bakisɛ bɛ yen. Misali jago jateminɛ. Naamu. Ni 100 b'i bolo sisan ka jago kɛ. Naamu. O 100. N'i ye jago kɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a don minɛn na k'a feere i bɛ se ka 5000 5000 sɔrɔ. Nka kuma dɔ ni tɔnɔ in tiɲɛna sisan. Ni bakisɛ ye wuli i tɛna 5000 wɛrɛ wala 5000 wɛrɛ sɔrɔ wa. I bɛ se k'a sɔrɔ. Nka ni bakisɛ yɛrɛ tiɲɛna don Abla ye. Awɔ y'a dafirila. O t'a dafirilen ye. Siga t'o la. O de kama a bɛ fɔ ko ni daga cira Abla ye. O tɛ se ka bila n'o y'a tiɲɛ de Abla ye. Parce que daga in ye ko sun yɛrɛ de Abla ye. A faamuna. An b'a kun jeni mun ye k'aw y'a daminɛ ni ji ye. Ko kuma la tiɲɛ tɛ dɛ ko ni ji bɔnnen tɛ tiɲɛ. Bamananw ko ten. Ko ji bɔnnen tɛ tiɲɛ. O bɛ se ka kɛ kuma de ye Abla ye. O ye kuma ye. Parce que kuma n'i y'ale fɔ. O kɔni y'o bannen sa Abla ye. N'i ye kuma fɔ kaban kɔni o y'o bannen de ye. O bannen de. Min kɛ sa o bɛ kɛ. Nka o kɔni y'o kuma bannen Abla ye. O de ye ji bɔnnen tɛ tiɲɛ. O ye ji bɔnnen de ye. Ale tɛ se ka tiɲɛ Abla ye. Parce que n'i ye kuma fɔ. Abla y'o bannen ye. Awɔ. An y'o mɛn. Bisimila Bamanan Andre. Abla nan bi ye araba ye. Naamu. Septembre kalo ye nka octobre kalo. Naamu. Ale ye tile 20 sɔrɔ coyi. Naamu. San 2021. Fasiribɔ kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. Naamu. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumabɔ dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la Abla dan. Tubaarikala. An b'a daminɛ ni jumɛn ye fɔlɔ bi an bɛ tile dɔn jumɛn de fɔlɔ. Ne ko an bɛ araba la. I ko tɛ yan. Awɔ. An bɛ araba la. Awɔ. Donc koba ma kɛ. D'accord. Tarata de koba kɛ. D'accord. Comme tarata bɛra sisan ko b'i sɛgɛ yɛlɛma. Gafe mun tɔgɔ ye info matin. Ni ye jɔn jaya kan. Nin ye Amadu Kunfani Yara Gale ja ye. Mɔgɔw ka hakɛ to Ala k'u ta tiɲɛ. Ayiwa. A sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko sigikafɔw kan ka ɲɛminɛ Haut Conseil islamique fɛ. Ni an ni Bamanci ba fila in ye. Naamu. Min bɛ tali kɛ Asimi Goita k'ale y'a ɲɛfɔ Gana jamana ɲɛmɔgɔ ye Nana Akufo Addo. A sɛbɛntiya k'a fɔ ko Mali ye Saheli jamana
ni jate de ni sahel jamono ni de Mali o ko Mali kan ga deme nga Mali manga blako fe wala ka to agen fembulo fero ke ka mi miska se ka barka doha ko manga ke o mi talike jamana don no chebe sika foka bencho mina mawti marala o ko jamana nyemo ye ajira ka foku bu seko ke wasa benga sega na mawni nganche aywa ga fa muto l'indépendant le ko di Dr Shogel ko hala maiga kumana a sementia ka foku ame wati mne ko susa ka doko kunda wala ka kalo dama fara chamanje fanga wati ko vole kan o ko tse ke jenwuli kuma ye ablandan alu bagar jalu nali ADP maliba de faye mawludu ko kono o ka jira ka foku jamana dum ka nyoko mene ani ka ben membi talira fama ke musumani do santan saba ko franci jamana finetu ka no bodo hukumu konna na gaw o ko kone bunana nila ablandan l'essor faso ka fasri ale kelen no asementi ka foko sika foba me ulko assise nationale de la refondation ko atako akanga kuncheli baro kanga buludra ka bla no ko kletan durula ko ado borado ko ka bla décembre ko wati nuna ko ndana temene ko conseil de cabinet la primature la ko alla tikera yedno premier ministre ni ministre ko alla jara sen fe o membi talike jamana nyamoga sula ko ma bidur ne fla jira ka foko ulu kanga tasibla kanga nyesi ka barakeluma no kama ko meta do dira uma nam o mira fana be talike bureau de vérificateur général no mali seli kela baye o ko aleka barakeluma la ka damne ka nombo 600 ablandan nam l'indicateur du renouveau ko jela ko roji safu sangare bugo olu ya nyine ka foku ka ke commune urbaine o membi talere funa ke tamando kera ko kumu konna na wasa ka laini kaseka lase nyamuma o bole ko bla ko nejugo wale do kera kamona o dumi me wole ko kamona kera bla cercle de kono ko halsa ko nejugo wale kebo masaka lasro flo ablandan kay ko dem sene ba fla ne kemenan jate olu koni nyoni bulu cikara olu la mi wole ko rujol gaw ko fi no ko tawma do kera blay ka nyini ko sera mimbe bo se wala kana gaw ko sere ngasega glan wi tamake ko kala yini do funa sabati ko siga fomu kanga ke yadni amadu kufaye ko munde kuma bita ku fede ablandan munna kuma de amba feke la feso aywa ko la golle munum be lettre la sabe kala suba la no nazara kan kala je o ku ya jira ka foko la ko karamo ka barabla bambisina nam ablandan ko useganendo ka keme ku toro nam mafla fara sugura o be bankas cercle kono ka so ke bingane wala do wi ablandan ay les échos wele ale kelen do ka sementia ka foko adema PSG o hu yitonzi bake o ka jira ka foko dana da makura kan kabla ko tonya mugala ni oye marimacha jarayi no ye mabla de zango ne ale goni ala te to fiento bado mateme yoro ale baranya fa ablay o mira fana bitalike malika politiko tama ka bo samba kabir ma hora fo se bima o ko akoni kera sengalu de ka kene Dr Lamine Keita ale ka nyafoloye Bamako miriba ko lu dobu ka samusa ketawla no budget nyinanta yese fa wala milliard tan ane nanani million keme duru jate ablandan le républicain ala sementia ka foko si ka fo jamana nyamo yi alatika ka foko si ka foka ke ni yad agal ni Amadou Koufa ku ci yamuradi ko conseil islamique nyam ko makulu ka baranu ke mi rafuna mi talike assise national ko mo mon kanga akula be ka ko bela jiri nyamne o lu sugandira ka ban nam yelema mun kanga do kalata sebenkula jamana kono liste électorale mo mun mi kalata ko RPM nyamgo kono ye kangara do ke mara ministry ye watimne ko 600 nam Le Figaro
Usman Jara ni bala jiri ba wele ko Gusno ale ye bɛnkan chifun ka ayam nyema korodo bɛnkan chifun ka nyema do u belendo ayo u bɛ ɲɔgɔn bolo nam o ko Seydou Mamadou Kulubali ala jira k'a fɔ ko mɔgɔ do maa bɛ se ka misali ta mɔgɔ min kan min tali kɛ Seydou Mamadou Kulubali a yɛrɛ kɛlen bɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko mouvement bɛnkan ni ale y'o ɲɛmaa ni fo ka taa se sira ma ka jira sa k'a fɔ ko a ka ŋaniya ye mun ye ka kɛ n'a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw ye o de ye ka se k'a to bɛnkan ka se k'a to Mali kɔnɔ wa a ka kɛ sababu ye min bi fɔ ka filɛ caman kɛ Mali joli ani Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔla fɛrɛw sira kan cogo min na bila n ko Mali ka lasigidenso min bɛ wele ko consulat Lyon ko maa kura min sugandira ka bila a ɲɛma n'o ye Sori Kaba Jakite ye olu kɛmɛ ka dantigɛliw kɛ a ka taabolo kan a ye tɛmɛna sira minnu fɛ a tɛmɛna kilo du fɛ yan ne bolo yan yɔrɔ dɔgɔ n sɔgɔma ayiwa an bɛ dugawu kɛ bi sisan ale kɔni transition jara la dɛ yɔrɔ a bɛ CNT la o a tila ka kɛ consul a ka kɛ consul tuguni d'accord dɔgɔ i tulo bɛ na an bɛ dugawu kɛ walasa Ala ka sankɔrɔta d'a ma a tɛmɛna yan a tɛmɛna K2 la yan'a ka taa primature la o y'an b'o dɔn ne dɔgɔnin don yɔrɔ et puis ne denmuso de y'a muso ye a fi burankɛ don sa mais dɔgɔninya kɔrɔ n'o ye voilà o tɛ wa o tiɲɛ kojugu Ala jira k'a fɔ Sankɛma arrondissement la a ko kɔni ye maa dɔ minɛ ale ka baara kun ye ka se ka maaw min wele ko baragɛrɛ ka bi maaw kan ka maaw daragi ka maaw bolofɔ jakɔ daragiw la ko dɔ minɛna o ko ninnu siratigɛ la maa 3 fana k'olu minɛna troisième arrondissement mɔgɔw fɛ binganikɛla baw do ko olu fana minɛna Ablaye Andan sɔgɔmada kunnafoni teliw a kumabaw nin ye Bamananw ko dɔn bɛɛ ye zon ta ye mais dɔn gɛlɛn kɔni ye fɛntigi ta ye o ye tiɲɛ ye ko n'i mɛn n'i ka zɔn ye dɔn dɔ b'i minɛ dɛ mun de b'i yɛlɛ o ye tiɲɛ ye ko n'i mɛn n'i ka zɔnya la ko dɔn gɛlɛn kɔni b'i minɛ don dɔ i bɛ minɛ o ye tiɲɛ ye Bamananw ko ten awɔ Bamanan de an bɛ Bamako Bamaɲare kɔnɔ o ye tiɲɛ e m'a fɔ sisan Safo yɛrɛ Sangarabugu ko k'olu bila commune rurale la k'u bila Bamako la ka n ko Safo Sangarabugu e m'a fɔ sisan olu b'a fɛ ka commune rurale ka na Bamako la wa est-ce que i b'a dɔn Bamako dan kɔni sisan e t'a dɔn n t'a dɔn Ɲare t'a dɔn hali faamaw tɛ Bamako dan dɔn a dan dɔ man di mais n b'a fɛ ka mun de fɔ ye dɔrɔn Bamako bonyana ka taa 95 ka na bi Bamako bonyana o de la 95 tout près Bamako bɛ yɛlɛmana 95 ka na bi de parce que n bɛna fɛn dɔ de fɔ ye ka taa 86 la ka taa bila fo 95 la i ɲɛ bɛ Bamako baden Bamako belebeleba ni i y'a mɛn ka taa jusqu'à 88 mɔgɔw tun bɛ baara kɛ Bamako yan i y'a faamu ni midi sera bɛɛ bɛ taa so ka dumuni kɛ k'i lafiya i bɛ segin 4h30 aw bɛ jigin 7h30 bi n'i ko dɔ ka taa u ka so ka na u tɛ se yɛrɛ yan ni baarakɛ wuli ayi timinadiya yɛrɛ t'u minɛ bilen ka segin timinadiya ayi mais a jate minɛ fɔlɔ kɛ siraw ka dɔgɔ jama cayara n'a fɔra sisan ko i ka bɔ misali yan k'e ka taa dumuni kɛ Kalaba kura ka tila ka segin ka na k'a fɔ i ka taa i lafiya ka dumuni kɛ e yɛrɛ tɛ lafiya i fo i bɛ segin donc o waati a tun bɛ kɛ Bamako yan midi baara bɛ jigin baarakɛlaw bɛ taa u ka so u bɛ dumuni kɛ u b'u lafiya u bɛ segin ka na baara daminɛ o bɔra la a bɛ bɔ a la o diyagoya n'o tɛ ni dɔ taara so a tɛ segin o bien Bamako n'a ka Bamakɔya bɛɛ pont kelen de tun bɛ Bamako pont de Martyrs pont kɔrɔ nin o kelen de tun bɛ Bamako la n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ yan fɛ n'i ko i b'a tigɛ fo diyagoya i k'o tigɛ n'i m'o tigɛ i bɛ taa Babilin kɔrɔ de fɛ o Babilin kɔrɔ fana ni samiyɛ donna a banna ale bɛ datugu ji bɛ don a kan donc o la soit i bɛ kuru de taa ou i bɛ pont kelen o waati n'a sɔrɔ Musa de bɛ fanga na ni Musa kan ka taa dugu la o don min na Katabani de bɛ pont na n'i nana retard la est-ce que ɲininkali maa t'i ɲininka jɔn de bɛ ɲininka parce que ni Musa bɛna taa dugu la o bɛ pont de tigɛ ni Musa bɛ tɛmɛ ni pont tigɛra n'a y'aw bila maa min b'a fɛ ka yɛlɛ ni maa min b'a ka jigin a bɛ kɛ Katabani de ye hali polisi tɛ se ka o fɛɛrɛ kɛ
pont kelen o tsa nyina boble voilà donc ni musa il sait que les sabaka yanne ke fonti ko watin ale ponga dogo jamaka cha et surtout we mo jo sira kelen de tumbe o watine kata aéroport la fana ça fait sira tede sira mo biteme fana hôtel olympe o tunte ni bita aéroport la diago e biteme pont le kata falaje fe kata senu diago ya o gidron ni fana gidron kelen ta ka sigi tunte o watinde gidron fitini kelen de do ibita dron o gidron de bitige de bi pona fo falaje tout d'Afrique remina fo musa kateme ma bebi jo karafe e no blala able ma to be nyelo ble de ma to nyelo donc a so o gidron keleni gidron kelende do ta ka sigi do kata falaje kata bla foray dala ibit le maga ta ka sigi foray dala ta ka sigi do sira kelen gidron kelendo gidron mag o mal la ka ke flani ça ni sera tout d'Afrique la moni ba be romina o de Bamako danye ni bi bobo mako o sera fe ni bita Ségou ni bita Sikasso ni bita aéroport la Bamako danye tout d'Afrique de o de tuye sorti o de tuye sorti asis da temeno ko so de mena voye Bamako falaje tour d'Afrique be romina o de tuye sorti Alpha bna 26 mars jo domina 26 mars Alpha bna au stade Jode Alpha de sorti déplacé katana yeman awati re kuma kunjara baso mo yero ko ajena ko tren jana ko jode bitan niye ne ba fe ko le foye ya ba mo si ça pose ra bora nyamana pose dara la fose digla te wa donc ni sera tour d'Afrique là bon ko banende ni bina ta kulikoro ni temena jile bugu sugula bon ko banende bulka su bugu tidi bugu no fatile kata fitri ne de fouille ni bina ta Kalaban ni temena Kalaban femme bioromina c'est fra bioromina dolo ayi évite me quartier Mali là bako jikro ni femme bioromina bo mo dande woy a Kalaban kura ba kabala nunu ito ngata kumo fi bo mo dande woy ma kelengelen de bito o yor hali bamo ya ni ba fe kata babli corona ni temena frage jin fe fitri ibidi bidela foyte kena bogo taranya gui oblay kataola fo 94 juma o juma ibi yoro bamako bebna juma misir kelen tum bamako misir ba bebna misir ibrahim juma misir flatter kata wala fo 95 mairie flatéan bébé ta fourusir ke mairie bar abata dimanche fourusir ke mardi abata ko fourusir ba bemine bon ko fleni bon bi bi ale mairie woro be bon ga no lu kono go kuma dawla voilà lu kono go fourusir ko la kuma dawla akuma ga cha bon ko tu fleni mais bi bon ko jodi cena alisa ma fa ka tanye sabula ni eduba do laje iba ka ho halsa bon ko kofe o angene do halsa uturuti bogo ke bon kono siraw ka glanga nye nam gongo ba mbe no gongo ba parce que ni siraw glanga ka nye sisa ka pave ke sira kerola nam iba ka fo gongo ti mo se kemle o no baro sara ke ka so monjo iba yoro be chenye halsa ble angane do luka ke akilla ni jamana ya ayere soro wati mun ka bo ni ngelaw kono nyem ko so mira la kusube bagadaji kene ba yome ya nyume assemblée da katabla misri badala kene ba do tundo ni bomogo mawu du nyongo buta ko bagadaji kene ba wode kene ba jama buta sisa mun lebe sisa ali sanay sekreteme kene rete dugni sisa sira be nga ateme ni mo le kene rete dugni kene kon tiw we kene dum pew alistra min bolono pour que mo gateme wo kele no sira be faw iteme ni manu wa sira kane sira be dugni no mena ni boro mo yoro araydani monima bi yoro 1900 durni betu mi joro do o de tunye gare i boro yoro e bina jigi ni bita yoro bina o do la kata depuis wo bo ko butane suguni kuro ma sira soro garma soro bo mo ko tuguni sinon ni boro yoro o de tunye garbay
mobile be ni bora faraje kala ba yoro kati abna jo yoro nina ibi jigi ibi bulka smuta seganta la duguni mais depuis wati dola uko bamaganya uye garbo redala uko butana sugulun ko jura mo bota amaseka srasro place masro durundu betara wujja do tara jo ortem kofe do tara yota dala do tara duan dala do yere bi ju karafu dala finala gare masro duguni akala do yoro min kanoko min mo ibti joye donc ya benya ngam ambolo katien sino folo ni borodo bi na wubla garla ni jigna bi fala jeta bi jere buguta bi ante bi ta segantala no ya benya ngam ambolo sisa ta chena galera donc nimba fe godu foyebi tabarkala akilla famali karalla namu ami doga kola ka shini irana amin ya rabbi ba it trawre jite